Pour le Mali, nul ne doit rester en marge. Conformément à Jérémie 29:7, qui nous exhorte à prier pour la nation dans laquelle nous sommes, l'Association des groupements d'églises et missions protestantes évangéliques au Mali, la GMPM, a décrété le dimanche 23 janvier 2022, Journée nationale des jeûnes, des prières pour la transition du Mali. Placée sous le thème « Mali, tes destinées sont dans la main de Dieu », toutes les églises membres de la GMPM ont été invitées à observer cette journée sur toute l'étendue du territoire malien. À 15h, au Palais de la Culture Amadou Ampateba de Bamako, les fidèles se sont retrouvés pour clore la dite journée. Pour l'occasion, Dr Mamadou Koné, ministre des Affaires religieuses, du culte et des coutumes, était présent. Nous lui avons tendu notre micro. Le révérend pasteur Dr Nouak Mva Yatara, président de la GMPM, à l'occasion de cette intercession pour la nation malienne, a accepté qu'on lui tende également notre micro pour quelques mots. Le pasteur Soriba Joseph Kamara, pasteur de l'église de Touroukorobougou, a aussi pris part à cette rencontre envers notre nation. Il n'a pas manqué de donner quelques mots d'exhortation à l'égard des Maliens. Ce jour, journée nationale de prière pour le Mali. Et la semaine dernière, c'était pour les catholiques et les musulmans. Cela dénote que les religieux maliens sont en phase avec la transition, sont en phase avec les autorités, sont en phase avec tout ce qui touche notre pays. Ils se sont levés comme un seul homme face à cette sanction qui nous a été subie par d'autres personnes. Donc aujourd'hui, la communauté protestante a initié ce jour. J'ai bien vu les degrés de prière qui a été fait pour notre pays, pour soutenir la transition. Je crois que je ne manquerai pas de transmettre ça aux plus hautes autorités. Cela aussi encore nous amène très loin. Ça veut dire à chaque fois que nous sommes dans une difficulté, c'est la prière et la bénédiction qui peuvent venir nous sauver. Donc c'est ce chemin qui nous a été tracé par la communauté protestante aujourd'hui. Donc je suis un ministre très content et j'ai des impressions très bonnes envers toutes les communautés musulmanes, chrétiennes du Mali. Donc ce geste est symbolique. Ce geste va même au-delà des symboliques parce que c'est un geste concret et un geste palpitant. Parce que quand on voit que toutes les communautés se sont levées ensemble, prier seulement pour leur patrie, ça doit quand même donner une leçon aux autres que le problème de la patrie est un problème crucial. Donc leur patriotisme est avéré aujourd'hui. Leur patriotisme depuis hier est avéré, aujourd'hui ça a été concrétisé. D'accord, votre dernier mot? Mon dernier mot, j'en appelle à la conscience de tous les Maliens de prier pour le Mali, surtout en ces moments très difficiles, mais avec la prière et la bénédiction, ça va passer comme si ça n'a jamais existé. Donc le Mali sortira la tête haute. Inch'Allah, le Mali sortira la tête haute de cette crise et de ce problème. Nous sommes Kadi Biko Seben, Kaye Kafo, Sebeni Temeni, en Balma Slameo, ani chrétien catholique ou selike jamanaye bi en balma protestant fana bi kɛrɛkɛrɛ ka selike jamanaye walisa ala ka jamana bɔsi ka bɔ crise kɔnɔna na donc o kɔnɔna na nin bɛ fɛn min yira k'a fɔ an ka communauté bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ minnu u b'u ka jamana fɛ a silamɛw a n'a chrétienw u b'u ka jamana fɛ awa o b'a fɛ fana foyi kana u ka jamana sɔrɔ ni a ye ne nisɔndiya kala mun kan bere tuguni a y'a yira k'a fɔ jaa ni kojugu ye an ka jamana sɔrɔ jamanaden bɛɛ bɛ wuli ka kɛ kuluba kelen ye walasa ka se ka jamana sauver bi ne nisɔn ka di kosɛbɛ protestants kɔrɔ parce que o y'a laɲini o yɛrɛ ye k'a fɔ ko o bɛ seli kɛ jamana ye k'a sɔrɔ jamana tun b'a laɲini fɔlɔ dɛ ne ye pasteur wele ka ko n b'a ɲɛfɔ a ɲɛna a ko an b'a kan ka ban an bɛ seli la ka ban donc o ye o de concrétiser bi ka na parler de la culture ta ka dugawu kɛ jamana ye walasa ala ka se ka jamana bɔ ne ye min dilan nin kan jamanaden bɛɛ lajɛlen kan ka hakili sɔrɔ sa k'a lɔn k'a fɔ n'i y'a ye an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen bɛn don chrétiens ni silamɛw bɛn min b'o ni ɲɔgɔn cɛ bi ala kelen de b'a dɔn o bɛɛ bɛnna ka seli kɛ walasa ka se ka jamana bɔ nin crise kɔnɔ walasa ka transition dɛmɛ walasa ka an ka président ani an ka premier ministre ka se k'o dɛmɛ ani autorités bɛɛ lajɛlen vraiment a bɛ mɔgɔ dusukun magaya ka ɲɛsin jamanadenya ɲuman ma aujourd'hui an ka chrétiens ou bien silamɛw
jamanaden ɲumanw n'o kɔrɔni mais o y'a sabati bi anw ɲɛnɛ awa an kɛra a seere fana ye folikan laban n bɛ an ka protestant fo o ye hakilina miiri ɲuman min ta ka ɲɛsin jamana ma k'a fɔ ko ala ka o sinsin ala ka bɛn don jamana kɔnɔ ala ka jamana kisi ka bɔ nin bɛɛ lajɛlen ma ala ka bɛn don communauté bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ ala ka bɛn don malien bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi. Je dirais que c'est une journée importante dans la vie de la GMPM. C'est non seulement un symbole, mais pour nous, un symbole concret. En fait, depuis que les autorités nous ont, avant même qu'elles nous exhortent de prier, nous avons fait de cela une des priorités dans nos prières quotidiennes. Quand les autorités l'ont dit, le dimanche passé, on a mobilisé toutes les églises à leur moment de culte de prier pour cette situation qui menace actuellement le Mali, que sont ces sanctions. Alors, mais on a dit, bon, ça ne suffit pas parce que nous, dans notre foi évangélique, le Seigneur a dit que cette sorte de démon, parce que nous trouvons que c'est vraiment démoniaque tout ça, ne sort que par le jeûne et par la prière. Alors, on a exhorté tous les fidèles à prier 3 jours successivement et de clôturer cela par une prière cet après-midi. Et c'est ce qu'on était en train de faire. Et nous n'allons pas nous arrêter là. Tant que ces sanctions ne sont pas levées, on va poursuivre cette pression dans la prière, cette intercession auprès de Dieu pour qu'il réponde au peuple malien, aux prières des églises, afin que le Mali connaisse une sortie honorable. Je crois que tout a été déjà dit. Nous ne voulons pas ajouter à des superlatifs négatifs, mais comme quelqu'un a dit que c'est illégal, c'est illégitime, mais surtout moi j'ai trouvé que ce n'est pas fraternel. La parole de Dieu, en dehors de la parole de Dieu même dit que l'ami aime en tout temps et dans le malheur, il se montre comme un frère. Et Feu Ahmed Sékou Touré a dit que nos pays sont des poumons d'un même corps. La CEDEAO, c'est d'abord la majorité de ces pays-là, leur origine, c'est le Mali. Donc c'est notre sang. Si on commence à s'entre-déchirer comme ça entre nous, ce n'est pas un bon avenir pour nos peuples, pour nos pays, pour l'importance de notre solidarité, pour se renforcer et faire front à des ennemis beaucoup plus coriaces que ceux qu'on nous reproche aujourd'hui. Mais aussi, j'ai lancé un appel pour les Maliens eux-mêmes. La parole de Dieu dit que l'amour couvre une multitude de péchés. Et si nous aimons nos frères, il ne faut pas qu'on soit emportés nous aussi par les émotions, par des superlatifs et oublier quand même que ce sont nos frères. On doit être disponible toujours au dialogue, au pardon, et c'est important de ne pas fermer nos portes et nos cœurs à nos frères. N'oublions pas que quel que soit ce qui se passe, ce sont nos frères. Un frère peut être égaré un certain temps, l'erreur est humaine, mais persévérer dans l'erreur, quel que soit le côté, c'est ce qui est diabolique. Que Dieu fasse qu'on n'arrive pas là-bas. Que Dieu nous bénisse. Je crains encore de plonger dans les superlatifs. Moi, j'ai été chassé de chez moi, de là où j'ai la vocation, de mon lieu de naissance, Tombouctou, en 2012 à cause de cette insécurité-là. Et je suis arrivé à Bamako, où jusqu'à présent, je n'arrive pas à parler bamana. Imaginez-vous quelqu'un qui est dans la capitale des Bamana et il ne comprend pas leur langue. Tellement de frustration que j'ai. Donc c'est pour vous dire que quand aujourd'hui on me dit que cette montée de puissance permet que ce qui n'était pas faisable il y a seulement 3 mois, un citoyen de Tombouctou quittait Tombouctou jusqu'à Bamako sans crainte, sans problème, et le même de Gao quitte Gao pour venir à Bamako sans escorte. Mais mes collègues pasteurs me disent qu'ils prennent leur moto de Sévaré, arriver à Koro sans problème. Mais c'est au-delà de toutes nos attentes. Que Dieu bénisse nos hautes autorités
et leur permettre que cela devienne réalité à chaque coin du Mali. C'est vraiment cela que nous devons maintenir dans la prière, que de recouvrir non seulement l'intégrité nationale dans la superficie, mais en matière aussi sécuritaire, en matière de paix et de tranquillité pour chaque citoyen. Plus que jamais, j'ai dit que c'est là quand les rois et les reines d'Afrique sont arrivés à Bamako, j'ai dit que vraiment nous, on s'attendait à ce que tous nos amis nous aident d'abord à recouvrir notre sécurité. Parce que quand tu as la paix, tu peux te permettre d'organiser tout le reste des réformes, d'aller aux élections, d'aller à beaucoup de choses. Mais si tu n'as pas la paix, quelqu'un a dit que vraiment, là où il n'y a pas de paix, il n'y a rien, aucun programme que tu peux exécuter. Donc maintenant, si on nous dit que la paix est en train de revenir, on peut commencer à rêver sur beaucoup de programmes, sur beaucoup de développement, sur un avenir pour nous et nos enfants et nos descendants à jamais. Donc c'est tout ça, cela qui justifie nos prières sincères devant Dieu pour le Mali aujourd'hui. Merci. Nin bato min sigila sen kan a kɛra ka kɛɲɛ ni an ka jamana bɛ gɛlɛya min na sisan a mɛnna egiliziw bɛ ka ala deli walisa hɛrɛ ni bɛn ni ɲɔgɔn faamu ani kelenya o ka kɔsɛgɛ an ka jamana kɔnɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔw fana ye welekan lase an ma ko an ka ala deli kari tɛmɛni an ka batoli yɔrɔw la an ye ala deli an ko o t'a bɔ a ka ɲi an ka bi ta fɛn o fɛn bɛ Bamakɔ ani Bamakɔ kɛrɛfɛ bɛɛ ka na an ka jɛ ka ala deli an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ye jango ala ka hakilitigiya di u ma ani ɲɔgɔn faamu ka se ka na an bɛ gɛlɛya min na o gɛlɛya ka se ka ban o tuma bi lajɛ kun tun y'o ye ayiwa tiɲɛ na an bɛ ala fo an ye welekan lase an ka chrétien protestant évangéliques bɛɛ ma Mali kɔnɔ hali Mali kɔ kan minnu bɛ se ka fara an kan dusukun na ka lajɛw kɛ u ka yɔrɔ la bi ka ala deli an y'a ye ko mɔgɔ caman bɔra ka na tiɲɛ na an bɛ barika da ala ye o kosɔn u welela u nana ani an jɛra ni miirili kelen ani dusukun kelen ye ka ala deli an ka jamana ye o la an bɛ o welekan kelen lase i kɛra maliden fɛn o fɛn ye i ka diinɛ kɛra fɛn o fɛn ye i ka ŋaniya ɲuman ta ka ɲɛsin jamana ma jango gɛlɛya min bɛ an kan o ka se ka ta ka bɔ an ka jamana kan o welekan de bɛ n fɛ. Merci beaucoup. Merci.